ta yɔrɔ min na sisan o ye kul a'udhu se ka nin yɔrɔ kɛ video ye n kɛ video a yɔrɔ filmer n b'a bila YouTube kan YouTube mɔgɔw o kan k'o ta sɔrɔ parce que u ka fɛn tigɛra kɛ video ye teliya voilà n'Ala sɔnna an bɛna don explication na sisan komi cɛkɔrɔba y'a ɲini fɛ cɛkɔrɔba wɛrɛ tɛ n ka cɛkɔrɔba dɔ da bɛ Côte d'Ivoire Terera n ka foli b'a ye kosɛbɛ a ko n ka walawalali di fɛn dɔw kan n bɛna walawala da kan wuli ka jɔ yan fɛ a bila kamera la ka taa yan fɛ sigi yan fɛ voilà ale de y'a ɲini fɛ bi a ye vocal ci ma yɛrɛ a kɛrɛnkɛrɛn ma ko ka n ka dalilu 2 bɛ yen n ka se ka walawala mɔgɔw ye kosɛbɛ n balimakɛ kote a bɛ Côte d'Ivoire an ka cɛkɔrɔba don a si ka kɔrɔ kosɛbɛ karamɔgɔ Hayidara teri fɛnɛ don a jɛɲɔgɔn sɛbɛ don alhamdulillah o de kama ne fɛnɛ ko bon bi mina segin a kan dalilu jumɛn dalilu 2 dalilu 2 min n'i y'a 2 sɔrɔ ka kɛ a kɛcogo la a b'i ka ɲɛnamaya dilan fo ka se lahara ma a bɛ lahara nɔgɔya i ma o ye jumɛn ye ne filɛbaa ne lamɛnbaa ne ye fɛn dɔ fɔ o ye ko alamina sharaha a b'a hakili to a la wallahi suma wallahi ala yɛrɛ de ye ne sɔn alamina sharaha la masa ala o de ye ne sɔn alamina sharaha la kabako don a 2nan ye jumɛn ye mu'azzatayni kula uzu birabil falaki birabil nasi wallahi ala ka sɔn don fɛn 2 de don u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye alamina sharaha adamaden mɔgɔ tigɛlen i la a ka ɲɔgɔn ye kalo damadɔ kɔfɛ a k'i ɲininka k'e ye jɔn ye o ye alamina sharaha ye adamaden réunion bɛ sigi a ka du kɔnɔ i t'i jate kalo damadɔ kɔfɛ u k'a fɔ ko ayala aw ye ci fɔ karisa ye wa o ye alamina sharaha ye adamaden i kamana gannen i taalen lajɛli kɛ kolonivilaw ko k'i dabalilen don turawudalaw ko i dabalilen don jinɛ tamba ni bɔrɛ janko k'i kana ni nɔnɔ kɛnɛ ye nin bɛɛ fili ka bɔ yen nɔnɔ kɛnɛw malasa woro kirikaraw nin bɛɛ bila alamina sharaha ayatollah bɛna d'i ma ne bi fɛn dɔ de fɔ mɔridenw ye a kana fɛn fɔ mɔgɔw ye a ti min kɛ a kana fɛn fɔ mɔgɔw ye a ti min kɛ k'a bɛ mɔgɔw sama u b'a fɔ de nin dalu in n'i ye nin dɔn a ɲɛma yɛrɛ n'i ye nin dɔn a ɲɛma i ti sɛgɛn o tɛ dɛ ne b'a dɔn cogo min na ne b'a kɛ cogo min na ne ye dɔ bɔ a la min bɛ n bolo ala ka n'o dugawu minɛ n b'a kɛ cogo min na dɛ n bɛ n'o de f'i ye mais fo e ma se k'a kɛ ne ta kɛcogo la parce que tuma dɔ la ne yɛrɛ ka alamina sharaha baara daminɛ ne k'a ye ko mɔgɔ tɛmɛna ne ka mɔgɔ 2 wallahi non ne bɛ kariya ka min k'ale tɛ se balimakɛ ni sɛgɛn b'i la n'u k'i dabalilen don n'u k'i sirilen don a fɔ k'a bɛɛ ye tiɲɛ ye ko nka ko ayatollah ye dalilu dɔ di ko n bɛna kɛ dɔ b'a fɔ an ye nin kɛ a man bɔ ala e tɛ dalilu kɛ ni dalilu danaya ye o a bɛ dalilu kɛ dɔrɔn ko n ye fayida sɔrɔ dalilu danaya ni n ye fayida sɔrɔ tɛ kelen ye a ye n lamɛn tiktok mɔgɔw facebook mɔgɔw youtube mɔgɔw diɲɛma a ye ayatollah lamɛn aw minnu bɛ bamanankan mɛn a y'a lakale mɔgɔw ye minnu tɛ bamanankan mɛn n bɛ ka dalilu min fɔ wahabiya denmisɛnninw a ye panpanpa dabila facebook ni tiktok k'a ka nin da nin b'a don da la mɔgɔ minnu ye sunguruba bilahi ye n mago bɛ aw de la minnu bɛ yen n'olu ye dulɔminɛ sulariw ye ne mago b'aw de la parce que i b'a dɔn docteur t'i ɲugun quoi ala ye ne kɛ docteur de ye kuranɛ docteur docteurya min don kuranɛ kalan ka docteur tɛ dɛ n bɛ kuranɛ kɛ k'a furakɛ k'a ka sɛgɛn ban k'a ka ala kutaw k'a bɔ a la maa tɛ se ka dafa dɛ i tɛ se ka kɛ kira i tɛ se ka kɛ nabi ɲuman hali don dɔ la ne yɛrɛ bɛ se ka fili n bɛ se ka ala kuta nka i bɛ fili badenkɛba min kɔnɔ dɛ bilahi talahi ni ayatollah lamɛn i bɛ bɔ a kɔnɔ kana jinɛ sɔn kana boli sɔn kana kɔmɔ sɔn kana foyi sɔn ala wele ni kuranɛ ye i ka yiri kɛ ka sababu ɲuman ye ala b'i kisi i bɛ alamina sharaha sɛbɛn siɲɛ 200 ani siɲɛ 10 a bɛ taa bɛn siɲɛ 70 sigiyɔrɔma 3 ma siɲɛ 70 sigiyɔrɔma 3 alamina sharaha sɛbɛn o kɔfɛ dun i ka taa yiri 14 ɲini yiri 7 bɛ i b'o kɛ yiri ŋɔnima ye yiri 7 bɛ i b'o kɛ yiriw ye yiri minnu ni a den bɛ dun nka ŋɔni tɛ a la dalilu de ditɔ filɛ ma cɛkɔrɔba de ye ne ɲininka sisan ko ayatollah yala a bɛ min wa ne tɛ se k'a f'i ye k'a bɛ min
bari iye yiri munun kala neti ka yiri kalti udo yiri do be uti jemmine ngili ngono ni ya jemmine ngili ngono be kena fuka nyom bla ni yo bla ikono be ibo fono wala nangwa bi mi alam na sharaha nasibi mi nga yiri ngele ala ndise ka afrika mi bari iye yiri mi ngala tudo ibina fa mana atule tise ka yiri fo mo wa neti yiri fo mo ko jamana o yiri utekili nene yiri do fo eye min ti ka yoro la ibina fo de hatule yere mo go ben la ala en donni ne kalfane nabi mba dima billahi be jamana mi yola yiri mi nabi kule na debi du yiri wolovla yiri mi ngoni bala do ba fa ha ngoni be min na debi dunu aw ngoni ka korode abi ngoni bo yana ka denke ni yo soro sisan ibi yiri nun ke mine kono ya fara soro ya bulu soro ya ay lili soro aken mine kono ka jicha manga ka ka nashin yela maka ka datu kasigi ni ya datu kasigi kile saba ko fe wajibi te ka fo ko tile nanna ki ka ko de me kana ko ka soro ma tile saba dafa de ko mi ni yoro fo mo ko chama dafa mu do fe dro ko na tile saba dafa ka soro ma ko hatula ay tile saba dafa ne manda ko ne kun voyager ne ko de ikana ko ka soro ma tile saba dafa nyota hal ya ko kalo gelingo fe kamin ne re tadda minena kamina ala ko ingal fanna do mina kana blabila ne manda dablaw ne manda dabla parce que ne ba do jien dungu do adama de be mako nye fe no fe chugum ne mako sa fe ne bi no fete o ngane ya ke jine gele ka blay bashite ni yo kesi sa ibina munge ibina les nanna ibina sulika ki ko jila ki ko le tan nani dungu do shen ki shufela ijaw le fela ijaw le tan nani nga kanami ba ki ko ni le tan nani dafara na kadiya continue na madi ajo wallahi ne ma fi bika wartige le tan nani ne ma fi na ke milliardaire de le tan nani me le tan nani ko fe ni iyere kun jete mena bina do ki ala wele do ke ngam mo do ti ala wele don uta jabi tuko yere don olu fe doron ko olu fe le tan nani mi ta dafa kuma mena olu be ko diana ko shinga tago bla bank directorial kasoro ala yu ke premier mi ko la wi nyina we o to jate walma le tan nani ko fe olu kuma geleya do kono ala e bara no ma olu to bara fe de olu kuma go be kufu ka ke milliardaire o kono ni de bangina kari kala mon de ne tarata bisa ko bita don de ala kambe swama me do bina fasita ko atula malama ke chokoroba yani ni famu sade tereda nga do bina fo atula on be dugu mununa nashi seben chugu tambulu masalan to jamana do bi nashi tamadi alni ko mo ya sabe ko ba chuma tamadi walma arab jamana do bi nashi tamadi mba fo ka tamadi do ba ka ta arab jamana fe na begalu katta to jamana fe na begalu abita no mo go be fe na obitay nga arasi zimiya mbula ne ka farafi fe bita dro bo chejo yinona milin lasom min nafla alam nashraha nafla seli chugo fi sisa ne lame ba ne fle ba akek le tan ani nani kodo kama me ma fo kon le tan nan te katikede nga ikesi di kat le tan nan sora ka do ko fly ibi seljita ne seljita ibi ni jo seli goloka ibi kan ngani asri mune ko be na folo yoro de be ka nyebe halakibi muso de bara papier jien kono nono nyini de bafo Allahu akbar odi koroy ala edikabu ne fen betui nye muso tui nye ndiun tui nye nga nafulu tui nye nga kalandiun tui nye fen betui kananjua ala de yorla sa Allahu akbar ala edikabu bismillahi madam nani ala tokoy arrahman arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كرموكي ابن ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما الأسر يسرا إنما الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ibi jole bi ngara shen bi wulubla ijole fatia kofe ibi ni kumiri mine ibi alam na sharaha kala kata bla labana shen wulubla ibi wuli ka kumiri mine na ki joka kala shen wulubla kati teturu ka kala shen wulubla ka wuli ki siga watendu la ka kala shen wulubla ka sai ki teturu ka kala shen wulubla ka tla ka wuli ki jojo ko flana na ka bismillah kala kata bla wala dolinana ka alam na sharaha tu ala shen bi wulubla ibi alam na sharaha kala shen bi wulubla ijole ibi ni kumiri mine ka kala shen wulubla ka wuli ki sigi ka kumiri mine na ka kala shen wulubla ka sagi ki teturu ka kala shen wulubla ka wuli ki sigi ya fam ka tahiya kala ni tahiya kala bi salam bla me do be nyingal do di ngona na
ko ela ki mira minan mi ko subhana mi fo ko ti fo iba fa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi bisraka alam nasharatu wala ko ni tetru ko subhana la mi fo ko ela ti fo ni wa subhana rabbiyal a'la ibis alam nasharatu wala me tahiyya kalan ro alam nasharati kalan de ni wulla ki sigi doro bi tahiyya kala ka salam bla ni salam bla isigi le bi alam nasharatu di shen ke me flani shen ta shutan nani kaka ayatula bi dalu di ma billahi tallahi summa ngale na masami qur'ana jiganga ibina abdon ki joro doke ngi bina do ki joro doke mbala de ala kambe soma ala ka here kan oye garsega bundai mini mo garsega soro fin me mina sa juguya abini roita ngi garsega soro ko na folo soro la ko war soro la ko bar soro la fe mi mina juguya o mana fe me mini bo denge ko na sita odito flema o wele ko mu azataini kula uzu birabi lakini birabi nasi torba yin nga fene no tirerai ko divane wala ko obi miwa abimi alebi mi bashi fushi talela kula uzu birabi falaki ba sabe shen bina nikele birabi nasi ka sabe shen bina nikele ka jele kisa nyumu ka jele kisa kabla tasmana kabling nganya na bli na ba ta kabla na shina na sumana ibi ko ala she wolubla ne nde fongonye nde ni maraka chorba dinana ni ma ne ayatulem ako atullah le wolubla de do shen wolubla te wolubla ako ayatullah ako wallahi ne imanga me rezola ako irezo kamoko kacha ayatullah irezo kamoko kacha ako amitli kulame kunga anya hakili madi ako atula ako nafolo kote billahi chorba ne kuna mata ako wallahi billahi ko nafolo bene ku ako ngai ibi miri juguya kalte la kwa bedara neka neko chorba mo nafolo be ko wallahi mo mata fiye don ba ngo dallu bene budo ya fam ngo dallu bene budo ngo andu fale nyona ako ngo neko andu fale ngo dallu ngo fe nafolo ta soro da ako nafolo ta soro ko so ne chorba wulla kana no fe yawo ngo wa bi alam nashara sabe shebi nan nikili ngo kanal la jelike ni la jelike sawbina foko yi muso do wal may dendo itando ngo kanoke ngo alam nashara fe atwadi kula uzu bira falaki sabe shebi nan nikili ga bira bina sabe shebi nan nikili ika jelike se nyini kabla tasmana kabla la na blina kabla na shina ki ko tli wolofla dungo do shinkili ngwi bina jabi dia ako hango wallahi ako wa mba yini fe ne tasebe shebi nan nikili kilingili be sabe shebi nan nikili okoro kula uzu birabi falaki shen binani kele sigiroma binani kele ngeni ne chokoroba yin ika birabi falaki shen binani kele sigiroma binani kele ngeni ne yake do mena ka na shida matara mai ako ale ako don volo mina folo aka barakela do bi ko nanama ko ko garama ko fone ya farama ko ta kanyo ko chama ngila kala ko ha ale ada do koro nana do java nana chugumina o ka societe kono java on be kana chugumina ale otuti ako kofe ale klara kana ko ale ya ko liminga ale yere mu furumuso o de nana ma ko na ya farama wallahi ale yere furumuso nana ni fay ko ayne wele ako atula ako wallahi njava bawdon ngo wallahi nek mi java bawdo nganni ne kunya fiye nyi ka duci ne tele jale ke ka maka duci ne bi dalu di made ira katake imana mi yewe shere ngo nga ya fa o made parce que wi ko kika ya fa ma ne dalu de di me kuye wa flede malma ke ni bi fe ala ki tanga ni bi fe ki bo javana ni bi fe ki wasirila ni bi fe ki bo dabal jugula ni bi fe imago sale se fo etie ko kiti na blera ka botunga fe wal mo ko ke ka magazin ko ne ke bi shi keta kula uzu birabil falaki sebe shen bina nikili ika birabil nasi sebe shen bina nikili hal ni masika sebe maraka keta datala parce que maraka ke bina nikili sikoma bina nikili atara ko ay minye ne ma fwai ay redda de ne wele telephone na ka fwanye ni muso ye ni voma nga barakela dobe o fene ni voma ala ka mbi so ala ka hera kay ala ka lay sabati ala garsa go fon kira kan ko sallallahu alaihi wasallam afamna akmana mamadu ezo mo ese go tabla sisa mena madama do tan nona tro aka miso aywa nindo hagla torba afamna sade iko ngakula uzufo alhamdulillah nzagiraka iko ngalam na sharafo nzagiraka wala jena tiga bete sagra beka sisa skale de anyini fe bi torba do